Assalamu alaikum. Ambal masalami ambafo. Bashitana ala kana bashish kaula. Abe jinusi anga foli kan mambe katroma. Abe tumamina fana ambafo foli ke jola. Ni abal make mankandi min to de hamala ajamu jabi. Kabokiba. Ambe ansigira sigida folo la kateme. Anina na amantobla. Uye jelagini sama antobla la kafa mantobla. Donc abe yiwajibi yananga tobla. Anga tobla jenatala. Ambe sallikira sallallahu alaihi wasallam ambe kuma ala tola ala kan diyan kabo shitanima ambe min fola mafo ala ka oni ala yere tabe otonon ko fe balmo baroni abina bo jumainka baroni abese katra mune ma toujours o ye bolo mina ani bolo jigide gasano lota ambanga numero 10 toujours ni mama go balanga baroke bonya islamia kono abese anga numero ita ni ala ka jeni fana basro an sabalendo aka kuma foto koro nala ka jeni balma salama bigi talen ko fe ne kan numéro de 00242 06 672 30 25 balma salama umba nyini bela jilen fe ka fo ni masi de ye kaseti suru ikiji ika a diviser ika tla ika chari charli bela dana. Parce que ma femme m'a donné un fait de famille, dîner là. Mo famille là quoi. Ni ibe ka ma den lame, ni a lame dessus ya kacha fait, a kacha la fait ta famille quoi. Mais ni be ka ma den lame, ni a lame sabaluye. Ibe se ka do famille ka kuma. Donc ma ni bela jelen fait. Aka kuma yalla aka lame sabaluye. Inshallah, fin de famille là. Mimbi maayire na fafo katabla jiya kiyama jo kene kan ala kaje amma fo ala mamme mi fo ala kan ala tabe akanda usabadi chien folila akan discours sabadi chiemina kan bloke ka chiemine kan su tamaka da chiema malma islamio baro mina bo jumainka baro mina bo ambalma do de ye araduke anga karamo ke dukan araduke anga karamo ke ka karamoke wori na aradu ke aleka comme aradu ke raflan fla donc ne fana ba fa ka dafa siye saba la ni nana sura ka ne fana aradu ke ne fana ka akafusa au mebauma abi dine tien do quoi abi na tien de don ala reba fe ko ni wati na ko dine tien ka don quoi donc ne bina sabana de ke parce que akira chien fla ne bina sabana de ke ni ala la me akanye na la ka je nala ka je chien do be sura kono inshallah ala ka be sabo mambal maw min anga karmo ke ne ta todo chien rela ta todo mais min anga kuma kan blala akatala fe mabe suru min badon o abajija akabla sira la bina sa irema abina do famia aka kuma kanuna mbal maw parce que ne ba ye chien rela ama kuma dine la quoi akumana de kaka parti défend akumana de kaka parti défend ou parti du mec qui bolum na kasela akumana de ko défend ani akumana ni dine yere no amakuma abata to amakuma ni dine yere ko na kuma dine yere ati kuma tano ko mbalmo et puis aka kuma na ayada trop yada mani sabalu de kan ko nana mais ala bina fo amma ko ni ma yadara ikan ko ka yada ni onyo na de ko kana dematemege donc ni kaseti mbe réponse de ke na aka yada ye mba akini aka yada da yada mi mba keno de na ala ka jini malma islam mba aka kuma kam la ako la me folo wala ana su kata barofe ojo lame ojo konna na karamogo fla ka kuma do kuma kauna nya don ka fogo killing we abdullah kuita kandi mo folo mi kuma na we abdullah kuita kaye flana ni mu odon mu o kandon onga ona jabi be ona lahala be donia kuni donia de ni jabi be aramaden fe ibo jabi de fo oju ko nana able kuta de nyingara muso do de ya nyinga o muso inde ko alebe bolo de mine kaseli acheko aka bolo bla aya able kuta wele ka nyinga la halala able kuta ye muso jabi able kuta ga jabi ni karango kay jabi fana sigi jabi kam abukumi abla ko ta jabi ni umma be chema
anyin nan fe kan kuma akan an be kuma a masala fla bela jirenka ko ta min fo ani karamo ke min fo an be kuma bela jirenka amal islamu ni ne an ga karamo ke kuma kan nka ce lan ta to do me nyeni yirin blala de aka famya comme mina ne karamo ke mi ni le do me mago be ka kuma yirin ka amma seno an ka ta yina an ka to fana leme ni ala ka je min bi ni Allah subhanahu wa ta'ala ko fasalli li rabbika wanhar ko min flani da ko suratu kausara min flani anana ali ibn abi talib yoro ko yego tafsirike ko ka sari alaye iki bolo da idisika ko naharu ko ali ibn abi talib wodi fo ko bi wadi al yamini ala shimali ko dara kutni ala kale ko ali ibn abi talib ya tafsirike ni bai haƙi ya kale ko ali ibn abi talib ya tafsirike ni al hakim ya la kale ko ali ibn abi talib ko fasalli li rabbika ika siri daba masai wan har iki bulu da idisi kan kasali ko de yo ko nana hadisa ula ka fuku ka to kuma tede dar kutni bai haƙi hakim ko mal maslami aye an ga kama kuma kame amina kuma ni da kan alaka je o komi odo ne afongo ali sallaka bulobila ce mane jabire ni ci aye ma wori de jabi nya ka kuma tanteno parce que abina maminu makala abina lu compliqué mais ya ni karamo ke ngo ko ali abulu bla kasali ni karamo ke ngo ko ali abulu mine kasali ya yi mine wode jabi abe famiya na alaka je jombe la jirembolo malama islami meme fo na ni karamo ke ama kono je islami uye ko na ya kono je islami ya te kuma tano ni karamo ke ne ta don mais abe ka kuma choko mina obajira ko makala nendo en tant que ay kuma mede en tant que ni cheno ni makalendo en tant que ni cheno ni makalendo ni ben kali wallahi a chemba do ko ni hadisa de hadisa chemai abado ko ni tafsiri de hadisa tafsiri chemai billahi na ya su akalana abado ko ngalondo ale bado ko ni tafsiri de chemai mais selon benka partie de fond benka partie de bamba fo parce que abe mawo nafa nkanala ga je ay kuma me na be famia aye hadisa mi fo kabo abora tafsiri tabri kono chelo abi nka aya la me akai riwaya mi mala tabri ire kono chelo la ko asim bun jahdar ale bado ko te mani mai ale bado sharia la hadisa obi kenya tuma mina ale bado ko ni chente mani mai mais ayi jiza toujours pour que kaka se parti défend ki de tugo kan ka di mo mamalmo awam bande o riwaya kelina abe conteneur ci wala ko uqbata ale bado konni aka bata mo gabul halata fatodo hala awulo fata todo aka bata mo gabul o bata mo ngende bita joka fo kira ko ate tan e sono no yembalmo katla kato lakali ibado ni de chinge katla ka lagar ka ko abe taburi kuna ma fati de me e bado ko chin ko teni e bodo en tant que ne don baymalmo anka kono je kalambalu yi anka kono je kolambalu yi anka parti de fanko boy quoi dine lillahi abaladi atadu madinye quoi dine abi aladi malmo et puis ni hadisa yi aba janto na be garantie da bela jeli abaka so kono krono no tafsiru baga so kono ne tayire irwaya sibe jena kabana ni hadisa na be aywa bela jeli bo asim bun jahadarla irwaya be abe bo asim jahadarla aya laiji ru shi kitabe yuro mina aya lai na ya suru ko dore nana ni kuma kaina fasalli li rabbika wanhar ni dore nana fiu ni amabo asim bun jahadarla ayina foni na ko yengalon tige mbafo aya fama ja mbetu bikata alama ayrobe abeka sokuna doyi abado ko ni jede manina bay abetla ka yitu ka ofo mawnyina pour que mawga ga parti défend malma ayto na fa foito la malma an kala tafu mawnyina o kala tan ne semie ayta mawla ni de kumaye tabul ko hala ile tseka sagi tukun atise ka sagi ko ni hadisi hasanin mai parce que mfika wa iban ne quoi atise na ali bisa kana ko hadisi hasanin mai ka bo tabul ko tafsir tabul ko ko kana fo na so ale bi chola tukun oyo bane mbalmo mais akana nyine aka aye hadisa nyimi ayadi ko be taburi kono fana aye hadisa mindi ka Qur'an aya tafsir na ye mi fasalli li rabbika wanhar ye aya odi tafsiri
anga kaskasal alaye ika kantigli ki ayo tafsiri ko di bulumnama ka ayi hadisa min tugu okungolo la ko ali ko ka ambolo kinembolo da nuambolo chamanchela ka ada kufla da andisila ay bangamele ni ay mindi d'accord ni en continue tugun alere man nindi nere rebina nindi sisa ayo jatimina kalaje ni tara abi dawud fana kono hadisa bi ko ali kote ali ko chugo dum nan ko hala sunnatun wad'ul kaffi ala kaffin fi salati tahta surati ko ali ko imam ali ala kira min to ambulo ko anga min nye bon fe nyumai awo ako ali ko anka ambulo kitin subhanallah ako ali ko anka ngunyi na bona ga ko me hakili ya suru sanko ako ali ko anka ambulo fura nunu nda nyogonka kada ambara kuro aya famiyale folo la ali kuma folo mfo tafsir taburi kono ako kwa ka ambulo da ambulo chamachizla kada andisila o ja ali kirangalo ndilayo o ali kele kunni biya sagira kana fo bi fana ko anka ambulo fura de da nyogonka kada ambara kuro est-ce que barakoro ani dirisa to lu kelenye afla be lebla ali lade ayi ka kuma chuga aboraka kitabu de kono kada idisla kada barakoro et puis amne chuga de kelenye ako kada bolo kalanka ani kada ka fulo la ko kada bolo kalaka chamatela aflana na ko no ko ka bolo furo dama de danyogonka kada ibarakoro mbalma nu kelenye ay nu de kelenye menere naniye awan flika min fo fana hadisa nyama ta fana ni mam ko hadisa nyama ibo kana jo iba malyache ni hadisa nyama ta fana o ba kalama ka fo nyama te fana ko nka kaseka kwa kasra de defend o re kama anyena wa amba defend amanyo amba defend o de dombalmo no afana mani ni mam ko akanyi ina mba juguma yoro boka jirila nka mito dibila ta anyini folo ni ma ye ibina ne ba jirila mbalmo ay famille ki ko ina katako ni tala ni suna mo bela jere ni ga bela jere ma ko bukhar ni bukhar kon ko dro ko bala baneni aw bukhari dia sibaka kitabu kono bukhari dia sibe ala fa kitabu kono juju 3e page 1359 bukhari sibe no bukhari ay munde sibe akoy ibn sirin ko ibn sirin yarwi anna amatun ma yurwi an ali kazabun akoy ka do kon jama famba be mi kuma min fo kabu ali la ko nuko ali ko ta do ko ingalondi quoi c'est vrai qu'ingalondi la ali la ka fo ali ma fo quoi bo de côté donc yuko min do tafsir taburi kono bo ali la ko ingalondi kabo ibn sirin la awani refna flika min fo fana kabo abi dawda kono bo ali ko fana ingalondi ye tugun donc ni bo ali de la me dayende bo ali ko fla be ingalondi kabo ibn sirin la parce que adama do be ingalondi da ali la abi sebe e ko chugodi mbalmo mais ayi amaba anga ta fetunde sunu mo ko karam bado be ko muhammad salih usemi alega kitabul lanembe ko kutubi risail li usemi aye mun fo o kono nitra olay o juzu 11 page 221 akoy ka do dongo bawo bafo fawqa suraya ko donke bawo bafo iki buluda fawqa suraya bala sanfe wakila duko ala sadri ko ikada idishla aya mede ako wa hadha akhrab ma yakunu kun ne kasuru kelila cela veut dire ne kasuru tiena ama bo tiena de kun ne kasuru tiena ya ay kuma famade لأن كل حديث وردت في موضع يدين كلها فيها ضعيف ako ko hadisa si debe ni sunamo ka general de ijana fitintere general dan yere de yeni ako hadisa si debe na de kuma bolo da yurola ako kulluha fiha dhaifun ako dhaifu babela bolo da yuro ako dhaifu babela walakin hasanaha ala sadri akon ka ko dhaifu bala de medda ulanyuma ko oye ka da disla ala nyuma yayi mangoro de mbela jilan to lelo ma tolibanu na ningo ne kaina be o min kaina be antang ni mangoro do ndumu bodela na sa be famia ndumu bodela ko bo ayaji ko abe
abe dayuru lo bolo dayuru la kona ako o bela jila ko doifu babella ako nka la nyuma ko e ka dai disilla aya mede malma kenga mo ta bini jabi shi ga kuma fotala ako wa amma ala nahri ako a me komi nahri min fura bagan so yoro min fura ou bien kantigel yoro min fura ko fala asla lahu ko susu tala kwa susu pukin prevo aya fode iye kuma min fafla kan na yako fala asla tistala jushita laka amado ma yako wal ajab akoni yakabakoi ana ba'd ulama ika do donke ba dobe arahimahumullah alaka hinula ako donke ba dobe olube tafsiri ke ako lube tafsiri ka fo fasalli li rabbika wanhar ko ika salima ika kantigeli ke kubo kuma kan tafsiri katanima ya ko munuma no kaba kuma wede maminu ni mbaranke usemi de beka fere malma Muhammad Salih usemi de beka fina malma ke ebo eko chugo dunga uma ako ikaba ko maminu ni ngeu ako ukin sus ukin preuve ako preuve foito la ekan ni tafsir katoma kwa amadu marabina do fi masisa ameda ubina do fi ma ko chugo di wa hadha tahrif alquran ako kun yeka qur'an yede de gelema Allahu akbar Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ako ni mami ngo wan har ko ni ye bolomina de ko tige qur'ana yelma malma ke menin ke jin gojima ni mami yo qur'ana yelma ibe chogodi ako o tige qur'ana yede de yelma ni kunye silaka wan hatta tafsir ko ye bolomina ako o tige qur'ana yelma awa mo sole de afore ne ma fore malma ne ma fore le général ya fo kabul ahli sunna ka général lo ale ya fo ne ma fore na be famia ako ako wan har min ko ne biyano ako o yi kantigili di o semi yo nefo ambal maslami ako ne yame jenali remin fo ahli sunna ka tasrala ako ni ko ni ko fo ka wan har bulum ne ako yo qur'ana yelma ko ala kan kishi qur'ana yelma ma ni tara aka kitabu min to kutubu lisail kono abokono a juzu 11 safha 221 mbal ma be ako chogodi ni yoro ina otumana qur'ana le man webe ka be isaguma parce que e ka passer ka diga defa bolomene akaso jako ya la qur'ana kono akaso jako la qur'ana kono bo malma woni de ka ko iye ya da kuma de foya mbini jabi malma salamiyo iye kan kamo ka ya da kuma de foya no me mbina jabi o nyona la min de ya da ka ala nya bar mina ko an kana da matemeke me da nyona la me mi foya na dron ma foya na ko Qur'an bina fena ko mu'minu bu bolo mine ko ye munafiku de ne ma foro Qur'an de côté ako mu'minu bu bolo mine ko ye munafiku de malma salameo ala ba inna Allah la yuhibbu al-mu'tadin akum ma damantebe baw ko ale tolufe o ala kananke olu doye nga toujours ambika wan harde gatibadala anani hadisa wore ko bebo ibnu abbas la ko be dal bay haqiqono awa abeke juzu 2 page 31 abeyeno mbalma min ni fanen galondi ayta laye abey ko arawhu bunu seybi ubala malma ke matite ni lakale ko krakote dowre fana be oyiro bayana ko amru bun malki o fana be o fana de majolenye mbal masalamiyo ebise ka joni ko fe ko ni kuma nyina made akairu ni riwaya na kata Qur'an tafsiri ebise ko fo aw hadisa numéro fana 2433 comme 2433 hadisa numéro de mbal mawo mfila ka foti jira ni ale dambala tuma akabo kana jira mola ko ni yeci naso dambala akabo kana fa ko hadisa ni hadisa sahihude ale ko fango lame naso adambala kana fo malma chego fo afleka jiawo nyina sa ko ni hadisa ni jiridi ka fo adama dunyina munde kama ko pour que o kanga parti defa pour que ankanga parti akatanyefe na yotoi meme fena dine be ala de ay nintoy ninte malma chede fo mo nyina na mami ja kamine na mami ja toy malmo nka sini keno bio ne be saka kan ka fo kira sallallahu alaihi wasallam de pala kira ka bolo bi ama bolo ne senkele me saka kan ngo de pala ka kira da ama bolo ne senkele aba kira ire ta don fi bolo ne do me saka kan nasra famna
akana nyina ka dine kore dine ni mina na dine ni mina na dine ni be bi fana o yi bolo bila ka salide bolo mina ta yodo nanya isna ko bayaqi fana ta o taraw jife très bien amta nyefe chugo jumaido ayo kurana aya min tafsiri an ka ala renyinga ala eri afu kurana kono ko fasalli li rabbik wanhar an ka sali amai an ka solike balma ala bina mundo fo kurana kono ala ko kul ako muhammad afoyi unyana dangade muhammadu hal muhammad islami bila jilen kelen ka kuma kandini inna salati ikadu ne ka sali wa nuski aninga kantigili yayi anifo sala ako fa salli flana sagana yano ko salati nga sali wa nuski ye kantigili mo flana flaka sagana ko kantigili wa mahaya yani nga balu wa mamati aninga saya lillahi rabbil alamin bila jilen ala diye aw ala re ni ne fore ala qur'an aya min fo sagara ya tafsir aflen abana malmo ni bolomina yo klente mo solih ko ni mami ye a fu bolomina la ko qur'an yelmade akoyo qur'an yelmade donc ni mami qur'an yelmo we chogodi ayire ko juger affaire de malmo mani na fa la fa de mo mani bolomina ay la fa de mo ma ay islami to yelma akana islami o jako ni mami mado islami o kafri ay wakanoke malmo na fa ga do ko sebe ala ko qur'an ko no lan yanalu allah luhumuha akada reka baga minun kantike akada usugo fo isi alema anyirebo usugo ke annafam an awnirin nafanai wala dimauha akada ujulinu baganunu ujulinu tisi alema ale alama walakin yanaluhu altaqwa minkum akado aka alnasira ayake kumin kama alansami kama odibisi ale alama balmo na yafamya kuma mbele jilemi do min no fede fasalli li rabbik wanhar abini dinafi malma tima wala ale qur'an tafsiri de nebna qur'an ala dima mina qur'an ma tafsir tala da fora chugo mina juste qur'an ko mina na kende ala ko qur'an de kono ako bulu mina na ko munafiki ye mina nay sisa malma nante mina yono ala bin mun fo qur'an suratu tauba kuna ko al munafiquna akum munafiki chew wal munafiqatu anim munafiki musu ba'aduhum min ba'dina ko ulbe bo nyogona de ya'muruna bil munkar ulbe nyogo nyamarni ko jugu de keliye ni bolo ko jugu mu ni bolo bla katali kafri de ni mena ke ye bidamo de imena ni ke ye musugi de ako ya'muruna bil munkar ulbe nyogo nyamarni ko jugu de kelere wa yanahuna al ma'ruf bo nyogo kabakabo ko nyuma kelila ala ko fedu ala ko yaqbiduna aydiyahum kubu bulumine Allahu akbar ngasa yurun ga pasi yurun ga netlo tro ako yaqbiduna aydiyahum kubu bulumine ala bu bulumine aw ala ko yura ko yaqbiduna aydiyahum bu bulumine nasullah ulina alako fanasiyahum ala yaminuko innal munafiqina ikadu munafiqin nude hum fasiquna ulu yiredi cheni kelawge ulu yiredi be islami ufara nundi be islami ufara malama gani ma fode kana fo ni ma qur'an de kote e go chodi est-ce que tafsir do tafsir ni de qur'an aya yiredi ko yaqbiduna aydiyahum bubulumine qur'an aya do de il faut changer wana hardu we munde e be sega il faut changer de il faut changer de mais c'est gani changer de ayi ne ma fo nya se benjore kabokra dala yaqbiduna hubu bulumine e ko chogo de malmo anka dine to alama anka na dine ke makoy anka na dine ke parti koy ala ko qur'an ko no ako ambela jeli anka ji anka ala ka juruba kelemine anka na farafara ala ya fotede do anka o mine ka bolo njigi balma o temo kan o te foy de tinye ni ma me bolo mine ye kafri aya kala kama ko de bola vraiment ya bola ide ko surtout kila ma mingi wode bina kini bo kila fo aga disa kuna ko mo bina bidia de nyina ya ko bina ode jira mo la ko ode kila ka sunna orke kila ka sunnate aya fure o mo bina ko kana bidia nyina ya ko jira mo la ko kila ka sunnai kala ka sunna ufa kira undarela amiye ko nga chena yemin fo awnyaaye o sabatira on fe yano fiyo malmo
malama silameo am tan yefe toujours avec d'ici qui barade là comme d'ici est placé bolo be blaye mo do bolo kitabu de be ko la jadidu fi ahkami salat nitra la juzu juzu tome 1 page 9 ako tomi ko asfal surati bi khalilin ko bi bolo da ibra korla la doni de ko ayamide yan fela ugo ko anga blandi sila kashega ali yere gen galon digila ko ali ko anga blandi sila anga blan barokoro ma klem se ko flaga nyon feo ayi mais ayan fana mi ako waya kruhu ko abe koni anya jaluhu ma la sadri ko ki bolo da disla ko yere be konia malama ke embe ni fuwa kitabu kono o be konia a o be konia ke ika dalila juma yo no be konia ako wazalika lamma uri an nabi sallallahu alaihi wasallam ako kabo fena mimi na kabo kirala annahu yanha an takfiri ko kira an kabo takfiri la kwa aya la mere ne de la kan info ngo bolomina ne la kan info ka koronko kira ko bolomina mena an kana bolomine akuma flenere abe shuna kitabela signa kitabite tiana kitabite kadra kitabite ako ko ki bolo da idisila ko o kabaleno ko o yakuru ko bo konia iki bolo da disila ko sko saboke munde ko kira ya fo ko kira an kaba naha an takfir ko kira an kaba tafkir la ako wa huwa wad'u yadi ala sadri ko okro de tafkir an kaba mina de ko okro ki bolo da disila ko kira an kaba la aglara sako kira an kaba la aywa malmon ni ma fo de ni asebne surai ago chugo dutuma ya ikira anga bala ne info ka korode ngalla Allah o sikal ngumalo akana sikanga kuma nuna ha mega tiende fonie kwa malma unante mila yuna amita yuru jumaidu ka ibolo be da place mina ifarkulo la ibolo be da farkulo mina place la nebe kononto dola sini site kele kononto sini site kele mbo dola kwa kononto sini site kele nasa ma fa ma example dema do bu bolo da idisila do bada diskoro do bada baral do bada barakofe o akalte awa do yirebe sisan olu bada numa yan fana doni ko awa disukun kerbe ne ko wi disukun bona gana ko disukun be ko be ferege kada ibi bolo jenge kada da goshi yan fa ina doni ko awa disukun be yende ko bita ibolo da yene o kalto obi o bita konontola balma amin galige tumu do ni kononto mbela jile mura kila dilawa sallallahu alaihi wasallam kila de ni kononto mbela jile madina ko ni mam daga barado ablayan fe sina ablayan fe bika barado balma ay kila ga fusoma o to kononto yawa o bolo nyiri fana be mine place mina oni ka da yire far sogolo do tere abe mine place mina ne be woro do namo woro fana famia comme ka bolo furaw da nyonka ube ka akita nyogo mine ube ka ada ibro kala tamantela ne be woro do fana na balma woro ani kononto kala julier ta ani duru tan duru o bela jere mura kila rola balma ayanga na nifota balma salame ay sabali ayanga no fu ay ala ko qur'an do kono ako afala yatadabbaruna qur'an walau kana min indi ghayri allah labajatu fi ikhtilafan kaseeran ako islamiu au atemiri qur'an lawa au temiri qur'an lawa et puis ni tra yoro folo mena yefana ba dira ko au beda hadisa jumaina au beda kitabu jumaina ni qur'an te même ko yoro yano ako yel au temiri wa ولو كان من عند غير الله كنا سر قرآن مورا على ورد يورولا كواكم مفونغو نيوغا تشاما سر أكونو ناسر قرآن بورا على يورولا فونغو نيوغا تشاما كما سر مفونغو نيوغا تي قرآن لا وباجرا كوا بورا على فيدي دونك نا بورا على في بولو منا دون بورا على فيوا فونغو نيوغا بولا دي bo ala dungo ko fo ñu tale tala donc bu lo mina no bora la fiya balma ke ala ka jabu ko ayi ko ma bo ala fe na bora ala fe dro fo ñu tala ne ma fo de Qur'an de yafu mafo Qur'an de côté aw ko tugo dola Qur'an de yafu Qur'an de biga sokono ay do akata ni nakala Qur'an de yafu donc o be jira ko bolo mina koni o te kira ka sunna ye kira de ta don par rapport à la yire mi fo adajela ako ati fongo nyo sunne ka tasira la quoi ne ko ga bara tan fongo na tala mene mal ma ko tugo dina mais amita nya fe do ni tunde mal masala toujours général Jumayi Mohamed Soliha sunamo ka général Bele Bado toujours mesaka o yale nyininga bolo minela ako chugode ako
aqrab aqwali ila sahtin kuma min kasuru china amma bo china do kuma min kasuru china ako oye iki bulu da idisdila min kasuru china amma bo china bonan kando mbeka bonan kando min kasuru china amma bo china min kasuru china ani chino kilomde ako po o hadisa bora Wail ibn Hujr la o ko kira ko iki ko kana anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yadahu yumna ala yusra ala sadri ko kira kumbe akini da anuma na adisila ko kira kumboke ako min ka surunya tiela oyo ode ani chindo kilonte wal hadith wa in kana fihi shay'un min daifin ko hali alifla min ko hasro doifu dobala comme a doifu le doni quoi e ala anga tsole anga dineta anga balakina lay kramo ko do fode ko wa in kana fi shay'un min daifin ko hal nasro doifu dobala comme hadith vana doifu de domene ko doifu do de bala men abe go de ko hal nasro dobala le ka kene ka timoto ko mari ya famia o ni ma saba do nyoko ni jena kala ni jonye ni ma fala ibe do suwaji ka tebe do ko o me orke ni si mai na famna o abe ko dijila yano ni shi de mai lakinnahu aqrab min ghayrihi ila sahatina kunka disiko ni ode ka da disila ko de ka kene kateme ato to kan akode ka kene kateme to kan quoi ni tara majmuatu fatwa la abare fo yenodo a juzu à tome 13 page 65 aba fo yene malman iyaye minka keneni toye oyodi ani kenema do kelontere men nimbera tan numi bado ka fo hadisa ko ni kay bolo da tian kote num blana hadisa bolo mele ko malman aya jantro jerusi ni manu nu yirebe herafe utene jabe quoi nu be herafe de utene jabe quoi nu be herafe utene jabe nu ne jabe fiu ala redi allani ko be ci jira ma deuna ko ni ala ka jini ni ala ka jini ala redi allani ko fa be ci jira mo wala nu ne jabe ko ni malman inshallah ami dodi ke fana ko jabi nu yo jabi na ala ka jini abi na fa chama trola malman afle ko jide ko na hasro do ifu ya do bala aw do ifu do bala fana to lendo malman nga ami tanyefe anga famu trola malman memi fo anyina de nim le ka kuma anye ko sisan ne te karamo wayre ni na Brazzaville ana be samugan nana o samugan nani a donkele madumika madelika asere mbokuna aw madelika bayire sibe mbokuna sala de makala ni mamma kala ni ko masani defina na domina ani kanabla billa ni ko masani mais mun ya bla ne be kanu kuma no fobi parce que mo tiena mo nu ye ande gudunu ko bamanan ko ni ye ba de gun ko bikinike orge ba la da de kiniye nasu wuludo bi se kinike me ba o de kinife me ni ade wa bikinike mbalma o de lay o de yimuli kan jonna no de ngabare ko maside na yu famia hal kala de bolo madil ka mayre kala aw hal nu ko makala yiri tiene fana do fana ko awunka nin kalambali na ya nye donina na ala ka jinye aka kalamu betuna bolo na ala ka jabe tunu amita nyefe ya masala ya fle mugo mi bulu ji ko foyi ne Kasim ni malka kalanu ali klepe o kama doko bulu ji na no Kasim juna udi no te malki yote no te malki mi se wodo ay malki mi se ayu toy rasul mi se o toy dun ko fantama tara min ka o toray ko mal muslimi aye anga kalmoga aya aga ke wara mi ako malika mi numba fe ako lute malika yo oli Qasim yuno de malmage mba fe ki ngani yero no donc joni e boari yuno ye joni be boar no fe comme nunte maliki no fe ante maliki no fe tu on be Qasim de no c'est pas un problème mais boari do joni be boari no fe bon ni man le fani nga o ya ahli sunna wa jamaa de o de be boari no fe ou bien noté ambi ni gay ko fanyana bon malmo ay no fla juger mo fla de 600 ma donne no wolbe Qasim de no fe ma donne no wolbe Bukhari de no fe mal muslameu Qasim abangena kira ka hijira ko fe sankeme sambi saba sanfla Qasim ako ambe Qasim de no fe onyina o jaranye de parce que nyaaye ka fo gagner be yende 600 aya mere sankeme sambi saba sanfla kira ka hijira ko fe par exemple ndiko kira bana ko fe be 100 ans ni saba ni onati ka boni nadro
ibe kira ka bangeni ibe kira ka saya yi donc kira ka salu ko peut-être 100 keme ani santan kono to jati na tron ga jati nyana ko mais aka na sinji yengale abe ayide de betam sabati ka bonna dron donc abe kira ka fatuli kon kira ka fatuli ko fait 100 keme ani sa ntan doni ni nana bange qasim nana bange qasim bangela kaka karanga tla kaka karanga ka tla kasa kaso bugal ma bange na be famia abe ka ambla katadi chema a bangera ka tla kasa kaka ko be banin jina tigi na kaso bugan mabange mais o bere ta ni kira ka suru o bana ko ta ni kira ka jankota e John be Victor que là non malman John be Victor là ayi ko yaw mi be kala mais John be Victor là bon allez ni bangira 132 kasa 191 a salen ko fe kasun e salen ko fe de 100 saba bugari bangena 100 keme 100 bi kononto ani nani si boatara sa 100 keme flani 100 bi duro an woro est ce que nous comparaison ele ni maire mago dina nous comparaison mo be bugari ni qasim do nyogona ni comparaison hein ay do ka jogalay ka balu kasa kaso do ma bangere fiyo mi bi wodi mimbe retard la wodi bonya ka teme mimbe avance la o be la ka jodi mbalmo donc nako awnye e qasim yuna ma fa alhamdulillah rabbil alamin o be na mo jaranye inche ika kona jeyala mais joni bugari yuna sisa juni bugari yuna ni kalikele ni su sara mun ba holi maliko bi yasin kala kale ka don tarawihu malma islami anga karamo ke ajira ko ka yasin kala sula ako maliki ko atadon ayafu tanyere de atadon ni nguma ngani dola de bon maliki ye ni nguma kelende fo direct buluminaka ويعني قبل أقول لا أعرف ذلك في الفريدة أيافو لا أعرف ذلك في الفريدة أكو عليتا دو فريدة كنو عليتي بلومنا دو فريدة كنو وكان يقروه أما دومري مالك أي كما فهم دنيا جابنا كما كاندي أكو مالك كو أتي ياسيني كلاندو مالك يونا كلين بلومنا كأكو عليتي بلومنا دو فريدة أبانا mais abe munde da kuma ga ko wa kana yakruhu imali kuma ko ni yafana walakin fi nawafil kum kunni bin nafila salila sa iza tala qiyamuhu ni jura kame comme abe sabati ko al kila de la kasura de bagara ni sura woro kala araka tele ko ni mena julila fala basi bi zalika ko bashi tala ika ibolo mine wala nafila la ko bashi tala iki ibolo mine wala nitra mudu wana kono a juju wolo a pal 149 abende malma na fam beso ni fana ajonga ali ni fana de na fa fulo ala kuma ire ko maliko ate yasindo dilo tema maliko fo bulum na ka ko ate bulum na do fara idila men nafila ko na jayna ko basitala kire demnay kire nay o koro juma yano exemple la dron ni mo na tra bangiula ni jama kata ibe joka fo ibe me ni mena do be desi bolo ko ba ke chogodi ere bo ke chogodi sisan yayo igesele burukoro iba mineka iba accrocher nyona ubi itrafaki de sala yoro dola ni arambe ni mena jolla ibi bolo de nyona malma bana ma afriko de jira ko cela veut dire nafa de te bolo minena ata yoro don foki yire de menai aba obina se fon chama ide fana kono nafa de tala ate yire de quoi malma kana tikani ngona ate yire de malma islamio mais ngata nyefe donc abe kelin o kama abubakar ko hali karafi mimbe di misila ka ke jaga e kana nyogomena ko karafe ni buya to abu kele ta to o ambal muslimu ni anga kamuke kande yako abakar ko radiyallahu anhu ko ni mamiye mana banka karfe de ale majakala ko abo tikikele o ni yiro nyinyi kalle mbanye sama ko anga kamuke mo na min mana ga jaga da abakar yu kelewa ayu kelewa o yin gal keleni bon naso abukar yukele est ce que abukari aye sharia fongo nyo ay kira fongo nyo ba makira fongo nyo yade bon oye iflay asabana est ce que mawu yere fana te minu majaga de kiramu kala yutoy est ce que tewa saba mo be ikanu no saba jabi naso nga bamana kan famna min tabili mayusa buluji fim bin nasku o dote
fem be nasukuni madina kauka barai udote hadisa muka Abubakar ge mugo yamaro la Abubakar kumba ke mugo kumbe yamaro ala malma islamiyo ayaka kuma kame yamfana ayaka kuma kame ako anga mo ke ako ko Abubakar kumbe mugo nyamari yanai na be famya malma ke mbi fo ni ren fana ni njara intro akum Abubakar ko Abubakar kumbe mugo nyamari ni bolomine o ne min fo ayaka tuma ne min fo ina ka ko tenne sawa ngo bolomine kunte donc ya Abubakar be ka mugo nyamari na yo est ce que nga kuma masawati wa ayre de côté ko Abubakar mo mugo nyamari donc wato kira tara sabo de besan donc Abubakar mo mugo nyamari na en tant que ni mugo kumba ka kunte nyamari tugu awani kuma kan de bugar la de mbalmo akana sira bugar ko kuma kan de o be kuma kan so bugar la ko bolomina bugar la ate bolomina o défendre abe bolobila la o de défend o kuma kan de fleni mu ne be ku kumbe nyamaro kuma kini mo ko bolomine ay refle ko de fo 600 Abubakar la Abubakar kuma mo ako Abubakar kuma mo nyamara ko bolomine yaay ka bokurado awa buhari lo de fo nyamare kuma ko mo ko bolomine donc nous ko bolom ay abolomine est ce que bolomine ko mebe Buhari hadisa kele de Buhari la kele o kana baba kata yosi kele mbe o kele mbala ni ay refleka min fa Abubakar ka san o devido hadisa anyona hadisa kele mbe mo tala o mo ta kele ni ne bala ko o kuma mo nyamari ko bolomine ay refleka sabati ya donc ni tigi shorla ko mami ko mo nyamara o ya Abubakar yi abana no a jara ko krado akela ko fama bubulo parce que ko Abubakar me mo nyamara do kunta minede Abubakar mo nyamara ko minede awa Buhari bin no de ko mo nyamara ko minede awa maliki de ka kitabu ko no de be ko mo nyamara ko minede nyamara ka inte dikrama de ay refleka do fo o tigu la min ko be ake malma bo mo do sika fo ko me ko toujours akani ko parce que Abubakar kumbe anya mariya ne aye malma ke ndi soso ni Abubakar ko anga ke ndi soso la men yero ina atenye de ni yero ina atenye amuna atenye Abubakar le ko do katime kila kama ni kila sa ma bolo na Abubakar ko mo ko amene sa Abubakar ni tanga kila bo mo bo kila ka sunna kama aya la minute ni yero na place ta Abubakar de place fo ta ni yero ina kila tabe to anola hal ni Abubakar ko ambulo mina antambulo mine ni kila ta kaminto bolo blade na be famia place stai kila sala kaminto mo bolo blade na boro ko ka mo ko bolo mine teide Abubakar se ka ko don katime kila de wa haltigi Abubakar bi se kan ko wore de yi amba mine minte kila ma mindi ni kila mindi na Abubakar ko abo fa chamba Abubakar la ijo yoro la ni kila ta de ankoke Abubakar bola ma wore bola ambe jo kila ta la correctement parce que ni kila la oye ka bolo la kaselide donc ni Abubakar ko anga mine an soko mine de parce que kila ye min ke oye ni de na so kila kuma doke ni Abubakar na do am se ka afamia parce que anga nyimai abana ay ni do famere a jabu be defleni ni place na place ti Abubakar yena bo Abubakar se ka kila ka bara na suko ka boy atise ay atisola malmo anga tani fe amalmo o timino ko fe aka kuma kan do be chenre la nya yoro ni sisa ka de salami abe ayrebe nga sere ta ka fa ba ko no ani mam nya ka kuma kan lame kanye o liba do kuma kan bala na yere ko atala mi tan sosoro ka fo ma fa ka ja fa manyen kala ndala ko abakono o benjabi mbolo pourquoi parce que ne kumana oka o ye joni o ye ibnu jubere ne ko ibnu jubere anko akumbe sali ka bulobla mais anana le ka 7 fe ngono akono ko sanadu tola mais anale nana sadu mami malmo donu gaba nunu o banfao anana sanadu mi ka di mo ma a sanadu na bala ko uru wata bun Abdurrahman bala ma to ko kuma kala kalauте manyina mai ko aka talaye nasru niye manyina mai ubi manyina da aka sanadula aba amma ban la de ayek ni tara ay kuma kan ta yiro mi abe fo kadaka e abi dauda kono ko kuma kan yi do ifudi Sheikh Albani afa kitabu kono ko do ifu fanado ni tara abu dauda ka salahala ka bo Sheikh Albani ko do ifudo mais obura tanu amo fo amo shitola ayre sana do mina de kadla ka fu mo da ko bulo mina be o yire do ko ka ise unda nyona do ani ka ibulo da nyona kan do ko abdotan o ye do ifudi Sheikh Albani ko do ifudo nka mo keire ba do ko do ifudo na do famia awa chimba la minte manyine mai mate mamanga min lakali nyo fo nyine sisa mbalmo awa mbise kan kale toujours ka se ko lega en tant que ni doni ke bado en tant que ne ba diga ko doni mbale la be ni nyiro ka foko ngalo hadisa ko ma surtout aba lakali seulement ko abene ka par défend
Un point, deux traits. C'est fini, mbalmao. Abana. Notre doifudo. Or que ce qu'on va te battre moi. Oui, d'accord, doifudo. Donc, à quoi au fond à quoi toi, au te koye, à un tina kra, seulement mba inga kuma mineni, battre mogo kuma kanye. Non. À un kabarato, ya un te soma. Am tane fait. في الموطأ وغيرها حتى كتاب سبت لمبي بخاري مسلم أبو داود ترمذي نسائي ابن ماجه سنن أحمد موطأ مالك دارمي نمو حتى كنونتون دين الله سلوك نمو كنو أتني شيء كنو برجي amal muslimeo anga karamoke ako dine la silibe takabo kitabu kononto dila nala ka jenya ayo kononto fana tofo awula ka oto la me science ni ngale mbanye si ale masisa ni dine beta ni kitabu konto minano kira de odi amawa ka fo anga dine takabo ni kitabu kononto ina kira de odiwa ingale kele kira de kwa ma ko astafulai abokar de ko anga dine takabo ni konto kono ubi umar de ko anga dine takabo ni kono ubi usman de ko anga dine takabo ni kitabu kono ubi ali de ko anga dine takabo ni kitabu ni kono ubi sahaba udi afo ko anga dine takabo ni kitabu kono malma goni galibela yani bene jabi ne be nyere jabi ayi malma islameo ako kitabu kono ton o ya ye tuma mina nu uferlendo kakuma ubafo kitabu kono ton mais ni adu ka baba ika baba bisula dans l'état de ko sahih bukhari no ni wasadu ko pour sahihaini bukhari wa muslim no ni wasadu ko c'est sahih wa ko kitab baworo si ça kera kitab bakono to parce que akelen be kuma absika kuma ka hornya na chwa min kadai parce que mate ka gen ko ni mabe ka gen dra bakoro mais ni mate ka gren a wasale no changa ko kitab kono to malma abani ninga kweli kira de ni kitab kono to ndama kira madama abakar madama umar madama usman madama ali madama sabo madama personne doni a dit ako trofo joni ngo kwanga ndine tanu ka bongo nunungono ako trofo ina ako trofo malik ya dama abu hanifa da dama shafi'i da dama ahmad ibn hanbal da dama to tala joni yake ala bin mun foko ikado nin kitabu nununde ko samaitumuha antum aku awire de nin to indala sahihain aka sahih awire dala wa abaukum manafau ma anzallahu biha sultanin ukini preuve ni preuve abula ibolo do afoko kila kote ambe ba mine sian afoko mar kote be ba mine ko abakar kote be ba mine ko usman kote be ba mine ko ali kote be ba mine wa yango be to do be kacha afo sahaba do trofo le ko de kitabu kono to indama ubi ke sahaba do trofo ko de bukhari dama e ga kelen trofo malma ote donc ala ya nous le faut akon nous to di an nous yawndi ni choisi an yeri an nous même qui a fait on dia choisi ala ka choisi nze kadama de la o kana gila o kana me ka chinde fande ala ka choisi nkele de nuna nous ndi an yeri nous choisi ka kantai naso ala choisi le mbala ko aka kira no rojira la kira do kanga me ubi abogado kanga do umar do kanga ubi usman aka do stofo atei don to dala an yirew mbalman ala fo krano ala ye chen fo wallahi bando yi dan dilaw imana min fo an kan o banka yele de mbalman o mutawana de doku awako asadiya fala ko mo asadiya labana na ke mudawana asad bin furat ya asad fo asadiya so ko mele manaka mudawana ila maduna la tusira joshira kin khasim ya fo mal ya fo ko hal no kerasa unu kida min jina ko safo tekli rasul mi fo amal muslimi wa ay anga karamo ko ma lame abia keto ako mudawana ko a changera. Bon, là, en tout cas, mais à mes questions de poser à moi, est-ce que Bouratigi et Blatchoukamina abetent wa? Bouratigi et Bouratla Kalato domina abetent albiwa. En kanga Nikola. Ako Malik était maasumuye. Amali Nikayele Bourat fane maasumu dewa. Notre avait femme. Donc, Anga Ningalika Kanga Nujabi, pour qu'Amisika famille sur le coup la Choukamina. Ako hal ni olukera comme malika kitabu ato
mu de wana be kuma tubna ko hal no keda saw ko amabo sanfe kana ama fa yake fa amabo sanfe mais amin galge yese bugar bura sanfe fana wa tirmizi dum bura sanfe abu dada dum bura sanfe ni sayidu ale fana bura sanfe ko jema fana dum ale fana bura sanfe amba yin ko langa karmo ka ma fa kan de beano malma be fe no fayna quoi ma fo bugare ngalo ndo fo awani masiya fana ko bugare be abeye sahihu fana tigi ngalo tigi malma salame bugare tigi nya fo katame safe bugare tigi bangena kira ka hijira ko fe san keme ani san bi kononto ani nani mini bugare fo nyina na mo ba fe ko bugare ko me ka sebe kira no fe non kira ka siècle premier siècle tere deuxième siècle tere troisième siècle sans que me soit boire pour le casser votre là quoi n'avez famille donc mais bio ka fo ko continuer ko me kra la yede quoi en alache antemne kitabu minuna ya anfe o kitabu no minunye la sana fa minunye fushani fa minunye abakar fa minunye umar fa minunye usman fa billahi nuga riwaya ba kono en alache mamni yo usman fa oluka riwaya kanga mine ka ba ka kitabu kono don kono mamni umar fa oluka riwaya kanga mine ka bo kono mamni fushani fa oluka riwaya kanga mine ka bo nunu kono babu kono naso ngalo ka bo kono do o on tila ka kurofo ko ta ko dikira ima ko kira kote malma Bukhari arbukana yela bina nyemolon tana don arbukana ko situmiati alafin Bukhari franyongo aye situmiati alafin je crois 600,000 à wartere 600,000 ou bien bamana kana ni wakele jati kata keme worola ka wakele jati kata keme worola nga famu na be bodema ma arbukana komi mo kana kuna mimi fodo situmia da alas odedo ka wakele jati kata keme worola Bukhari yo hadja de franyonga kele fila ba kele batan ba muwa keme fila keme woro ayo de franyonga ka fo borakela ma ayo jula ka be calculer ka be bugo ka boy kana jo ba woro ani doni ama ba wolo labo kana wadai orke ba keme woro de ko ba bolo Bukhari yero o boy biya ma fo chiko de mana mbalmo abe ka komne chiko mena tendere akana mo ga sinju fara akana mo ka furu tige ko ka bolo me ka bolo bla akano ke mbalmo o manye ko la o tenye ko wi fanana mbalmo islamiyo reke minti dine o tibala mo la man haju de bolo me bolo jigi man haju de do nga mo be bolo jigi na mo hakli mo be bolo me na mo la dilu bolo jigi na o be fam uti so haram ma fiu uti ruhani ya wele fiu uti sebeni ke ka jine to do ala fiu malma islamiyo anga kama ke ko mo be bolo bilala wala ni ya famiya ko lute ruhani ya wele uti jine wele ama fa info mais est égal aussi hein sona mo yele fana biteno mais mo wele mnambi comme jino to fora mais bi tiere lamba ye sunamo ubi bolo minana ani bolo jigila min be jine gen ka bare madona min be jine attraper ka mine ka sika bugo ol donendo obe jumaina obe sunamo de labi bebo kalama malla surtout de malembe manda fo lu jine mine koni ambaye wa fo ko lu jine mine de oni jine be kuma ambaye mais mbalma ya ñu conseil de mbani ci bila jilema wallahi ni donje na asilo me dama ko jina tigila ni maside jura aw nye ube kamin fo ku be jine gen ka bo musola de ube jine gen ka bo cheula ni maside juru nye ka fana fa ko tumor jahana ba wulu fleni ajabo de la quoi ngalon tigila de quoi ay ngalon de tige quoi e quoi e bunyi nga ko
kuka hadisa kelendi parce que a bébé la toute majorité a bisa ke do bolo la ma toute majorité a be bolo minana de la ku be jine furake e ku ninga kuka hadisa kelendi ko kira ko jine be do almadina kele ne de la ko karamo do ninga o ne la ka u yire kam mo do bla ka do karamo do ninga parce que ne u kam mo do sosolike ngo ka to karamo do ninga ta ninga ay hadisa min dimo o shitani de shitani ne jine kele yo ide ke jombo na shitana ni jine kele yo ana ko kelen do domina abo fana nyesima shetani de bi adamaden golo da kafo shetani be do adamaden golo tere shetani bi adamaden golo dila direct ko abedi natre la abedi shetani bi adamaden golo dila ate don tere abala di senkele mais jine te do adamaden golo la ay kuma famila te maintenant fo mbi kuma jana ni kama ko aya famila do ate na la sona do bina mais ni mamin ko ko na ube ka minge bi ko ni précisément bulumina ube ka minge ka fo be mo furake ko jine be mo la ngalondo ne kwa mango ngalondo ube ngalondo tike mbado ube ngalondo tike ube ngalondi aya fuma ko tumoro jahana wulu fleni ni masakina so akira ibulo blawo so ayibulo mina bela jina afu tumoro jahana wulu fleni ngalondi krawdo muso be saka tebal mina rasul sallallahu alaihi wasallam ko ni ite hadar lembe muso ni ite hadar lembe kana nafla sunke adola akuyu jumai oui chebi sika hitaja musula oya ka hakedi ay furna fulo de bo ambal maslame o ko fe anyanga karamo kallame ako matse ka mo kaba parole mustabula ani sunan sila atse ka makaba la rede mais entre temps avance ra katanye fe ajira konno kira ajira ka fo mo bi seka imuso kaba nafla suna ambe question poser est ce que nafla suni mustahabul ou be sunna do ni chebi seka amuso ampezo la bon d'accord ne ba famia aka haketo do ka fanda ka jugo te quoi pour que kuma ka famia iba tiere de quoi parce que musoko benina donc musoko bala donc ça fait ici ça peut aller yambeta donc aka sumbla sumuni akobla parce que achiko akabla pata mo bala ka musoko kala c'est pas ça oh nabura ola atseka dantu malagere kan juge kala nasro la sunye musabu de ube sunna de ube foide te abe sumi ke nato mindo le ko juge kala je quoi là moi j'arrête ici ne be jon kaja ko juge kala iko critiquer nasro oni bolomina ni boloji be chukamina iko jatimina ko laje nasro musabu sunna do ikande me ko yiro fayna to fana ko mali ko min kalami nubuwati ko nabiyyu ko kuma tinani o do jume إذا لم تستحي فافعل ما شئت نعم سامع مين جاي كوكي أكو ودع اليدين إهداهما على الأخرى في الصلاة أنك تجف لا داس إذا ستسلك دو سانفي كيني دا نومانت سانفي أنك سنتك تليا أنك سوري كوي يخاو كونو يتشيدون كوكمادي وين واتافون mal muslimi on karamo awulaga kuma sisa akmana ko adisa de malike ka kitabu jani kono mi motai mago bala ka yiro min jabi ala oye ko anka suntiki anko telia mago be ko yide jabi mi yani mo jabi mesi mi ta ko fe doni mal maslami aye motaka hadisa mi position bolimne kan ko ni mate malaya e ka fenge min kadie la la wulu to do ala de ko ni hadisa saba de tilane mi nyona katugu nyona ko hadisa saba ko yoro tige kutugu nyona saba afleka kuma ko min fo o ye nuba fe kam mo baba ko kira ko ni temo le ga fenge min kadie wallahi ni hadisa da falen de fuita du mala fe abe bukhari kono mbo faire ma na min do akilbe jigar la doni ko hadisa da falen ni nda mayo ata kutugu nyona de kadi e bi kira to da kuma kula kuna baba ka ba kira kuma kan tere hali mi yusi no ma mi yusi no ko ale ko maliki de do o uyan kala ko ma wore do mi te maliki me suwa akra maliki akra ma wore suwa akra mi do nin ko ni yero ina tu hadisa de tukule mi nyona o ya hadisa de ta kutu nyona donc bo yero ko yero mi do ko kira ko dite malaya ika fenge min gadiye kira chenfo amanga lontike ni ko ni bana ti don ka kuma madron il ko langolo de ke ça c'est clair et net. Voilà, mais comment y galonde tige kutu kunyo na kadi quoi. No be famia kumena. Mais mo yoro na dro ako kuma labana ko kasun tige telia. Malman meni fona kona jela la anka mo be sunte wati me ote fitri ele o wula de fe wula felade.
sunti wula flala woyin galondi aba jandoro la fulo woyin galondi me kuma tijenka ukapewe mijono ko parce que bolomina be mota kono directement ubu sinsi au camp donc hal ni sa daifu de do olibi a fait toujours mais hadisa flana mimbe ani okrofo sans flafe ongo hadisa flana aye dilali minge sa aye dilali minge kuma abakar kuma mo nya maria donc encore au début di mota maliki ka hadisa flana ma donc hasan mina sa oye ko ka suntige telia comme bolomina be dafanaka wala ma fe kaminfo anga sagi anga ta mota maliki la itukun ita maliki ka kitabu la maliki binafo ako Umar bin Khattab wa Usman bin Affan كانوا يصليان المغرب حين ينظرون إلى الليل الأسود قبل أن يفتر ثم يفتران بعد الصلاة وذلك في رمضان الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد بل ما أقول شكري متمالك يقولون كل لا يلومنا كم متمالك يقولون منا فوري أو متمالك يكون دو فوشيشان أولي ربانون بوما وبانين بوما شكري mutamaliki ko chogodi ko do maliki kono maliki yafo ko ikado ambe nyema Umar de bibe Umar mindo ambe nyema Usman de bibe Usman mindo ako luka bara de tuma ube fitri sali tuma mina nu be filika da su dibi fimama ni dibi dona do be fitri sali anga mo be fitri sali ni ube fitri sali ni dibi dona dewa e fitri sali dibi dona de intlobena anga kamo ka yere fana o etlobena o e fitri sali ni dibi dona da awa dibi kele maliki asiba ke tabu kono de wala ma da maliki ni umaga ina important de maliki de kono avec mota de kono malma na sa famia donc mona o le banima mais fiti da matere ko et puis ube suntege ako ube fiti sali ni dibi dona et puis bu ka suntege tuma mina nut la fiti sali la donc wa so sutara tu ko et puis wa zalika fi ramadan ko isu nafla suntere ko o ye sunkalo sunyere yere de malma e bi ka suntege dibi yelen ko fede wa ube ba tike wala fede important ni sune maliki kono mona le banima itla ni ndawt mana wala malma mba feka min foni yoro na dron kitabu tigi mambe kitabu dla ibe kitabu dla itadla ikeleye kwa ibadla bedeye donc ibadla be ebe se ka fendo famille te fendo famille ebe se ka fendo famille ni fana be do famille ni fana to famille donc ibadla bedeye donc mu maliki la matere abe kitabu bela iba so kitabu tigi ma baraka na ka kuma kandoyi o kitabu bedeye donc ni maliki ma baraka ni bolomine o te kabako ye bon o lieu banaka baraka ni sisan ko sumbe tigi tumana ni sudu dibi donade ala keto ni sun dibi dona de sumbetike mais olu tu te son ko suntike wati fio ye ko haramu ya beda ula fere bu suntike fitri fana tere ula fere bu suntike e munabe ni banima orke ni betro muta maliki kono malmo yaye ka fo donc ja hadisa besro oli de ba min fana ma katlaka aja ko yana ma de ka fuke ko son ko ka son de fana ko abe muta maliki la fuke mo ka son ko ola fana ngambulo binede orke hala hadisa nun fana masa aw yire dambulo masa malma ka talelo limay malma islamio malma nante menayno amita ka kuma kandola me chere la akuma nine nkan ndadola me amina nay malma ngo ta fe kanda do kuma mina mba fe ka doni fala kwa o jumanye o furu yoroye ni bolo minana banaka dendi bolo jiglama soit be se ka sore fana bolo jigla le fana be banka bolo di ka ato ka dendi bolo minama mais seulement fait ka kuma jiro fi ano comme bolo jigla o ne bolo jigla de ye ne ba don akacha parti mina o bolo minana de min be baka dendi bolo jigla ma ne bodo wala mais ne bolo oti ko ye min kanka bolo jigla toro quoi tienre la o fana te ko yi ka fo min kanka toro nu bana ka o denda ma o te ka ba ko e re furla de dende bibolo na ko anta dende ma ebi denda muna ni denda ma yema ke mushiki sabite den tubi ka do islamia ma ba ni ma min ko ata dende ma ko ti denda ma bana donc ne bolo kere yero tewo ni ma min ko ata adendi hal bolo jigla wore ma ni amina boddo ko ti denda ma ichi kala ma ko na ala be mu ce dide ma abana o te ka ko ka fami se kala nyota ma yona ni te fu bolo jigla ko na furu mo ka toyi abana o yanko no te sama yoro nous t'a dit tiens le kokona dire de
un point d'être an yire kambulum nan an ga yire kambulum nan tawla nu ma fo an kana furman la nto fo mais mo go na ni min ko ata dablo di a comment ça s'appelle bon gang la ba to quoi ni min ko ate a dendi bulo jiglama akana dendoma abana munde bala foi ale de me kay muso furuwa ale de tay denye katayro jumai oti mal masalameo ni ne kuma balma ke bulo ka faina bi ni cikande ya aka bla katra anga kramo kema akani lame aka slame u fereke ka slame u do bulu na klefe aka fereke ka slame u bo da klefe anka do chenda fe anka bo chenda fe ma anka na ke ni ma don tara ye ka friye ambe salinyon ka ambe sunyon ka ambe nyogondo anka ni ko nyogona o cheka ju ko sebere de malma ni motif wore be minte buluminai o bisa ka famia mais motif foiti ko ke bolo mine kasani or ke mima sabati ka bokira la katla ka mo kafriya kafaruka malma ajo akani lo laisa ajo akani lo lai ni na fo foiti dinela anga be anga do da kele anga bo de kele fe nebe ka fo kata ka fo me ka fo contre abu la ote mais me ka mi fo tiela me ka nyini anga do bolo nda kele anga bolo da bolo na kele fe bolo mina ko mi mbe ni bolo mina kafri ayo de bola quoi parce que mi a jati mine an ka mogo cincina bulumine fanfla an ka mogo be sulhu de ke katawma mais jamais ite bulumina karamo yire jamais na be sulhu ke jamais kata bulu jiglama malmo ma fi capitable ano inshallah nan kontena balula amina do ciere la kira minke nala ka jino bina famu quoi seben fo min sebe kabla abina ye ko inshallah rabbi ame do ke new abla jele ala ka amla sura manka ala ka amra kila ka sura kan sallallahu alaihi wa sallam men bal masala men min fo anina kana nyino ko kira ya anya marmi o ye ko akara ka min to ambulo o yo qur'ani ko wa ahli albayti ko ana le kasmo kila ka tra ka nu tambulo de awa nu ni yere mine fe nyumai ma de ye ma mi ajigiya ko abe segi kata alama kira ni ndo dama abakanda dai dambe dini mbalmo mi kuma blano na ye filminu ya la ye filminu toy o ye shetani barawye o amana nyuma min so la ay nyuma nun ta katanuye ngambe ka kuma min kono fa mbe ka fo nga dangana bela jelenyi ka fo kira sallallahu alaihi wasallam masali ka bolo mine donkele n'est jamais fait une seule fois marqué ni salahana la sala fitrité safo ile fanate fajiri fanate jamais faire en nature min amba ambi bado ne bado o lire fana bado ile fana ne bado awa mawre bado mbalmaw ambe salikiraka sallallahu alaihi wasallam alaga kitiki kiraka anaga shamu barlew anaka sahaba barlew ani mo nyuma simana tuga ko katabla kiyama jokeneka alaga kisikika اللهم صل على محمد وآل محمد